Nit memba sɔrɔ nɛgɛ ɲɛmugan kelen dafara don ɲuman kaw fɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan ni y'a tuma seli bi bamanankan kunnafoni na kumaba filɛ nin ka kɛ ni Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binni farafinna kilifɛ jamanaw ka jɛkuluba CEDEAO ye ɲangili dɔ ta k'a ɲɛsin Mali ma u y'a ɲini Mali fɛ k'u ka furancɛla fanga ɲɛma kɛ civil ye o baara in kɛlen kɔfɛ hali bi ɲangili ma se ka wuli an ka ɲininikɛla Samayira Sanogo ye ɲinini dɔ kɛ a ko kun kan a bɛn'o jaabi sɔrɔ bi bamanankan kunnafoniw kɔnɔna la. Ka foli kurakura k'a ɲɛsin aw ma furancɛla fanga ɲɛma n b'a daw ka fara Colonel Assimi Goïta kan n'ale vice-président ani ministre ɲɛma Muktar Wane u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ka bɛn ni tɛnɛndu septembre kalo tile 28 ma ɲɔgɔn ye bɛ bolila fɛn mun kan o de baaraba mun bilalen dugu kɔnɔ kalo 18 kɔnɔna la nka o baara ninnu na mun b'a bɛɛ sanfɛ o ye CEDEAO ye gɛrɛntɛ mun ta k'a ɲɛsin Mali ma n'u b'a wele embargo o wulili ye karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Faransi kunnafoni disira RFI ka fɔ la Mali maa ɲɛmaw kumakan ma mɛn fɔlɔ ɲangi wulili la CEDEAO fɛ ka bɔ Mali jamana kan nka kunnafoni disira RFI n'o ye Faransikaw ka kunnafoni disira ye o y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmayaso kura dafɛ kunnafoni dɔw sɔrɔla ale fɛ min bɛ ka jira k'a fɔ hali bi Mali maa ɲɛma kuraw ni farafinna tile bi yanfa jamanaw ka tɔn communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO bɛ kuma ɲɔɲɛw la ka se ka kow bɔ u nɔ na CEDEAO ka ciden min bɛ Mali jamana kɔnɔ surunani donna ni o ye Nigeria jamana ɲɛmakɔrɔ Goodluck Jonathan ye Faransikaw ka kunnafoni de gafe RFI y'a yira k'a fɔ o ye jateminɛ gafe dɔ bɔ kɔsada in na n'u ko ko rapport min kɔnɔ a jiramɛ misali la k'a fɔ tile 3 segi min kɛra malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ ni gafe ye ko charte de la transition ni o bɛ furanjɛrɔ fanga yɛrɛ a tacogo n'a bilacogo ni a baarakɛcogo bɛɛ fɔ ko charte de la transition in hali bɛ a kɔnɔ kuma bɛɛ ma se ka dɔ maa fanba fɛ Mali kɔnɔ RFI ka fɔ la ko jateminɛ gafe kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ o bɛnkan in n'o ye charte de la transition ye n'a bɛ ɲɛfɔli kɛ furanjɛrɔ fanga yɛrɛ kɛcogo la kalo 18 kɔnɔ k'o kɔnɔ kuma sidɔnni ko nafaba bɛ o la o tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛma danga lahɔrɔmaw minnu jɔn bɛ o ye ko CEDEAO ɲɛkɔrɔ ko lahɔrɔma ninnu ka bu RFI ka fɔ la ko Colonel Assimi Goïta ni ale ye jamana ɲɛma danga ye ko furanjɛrɔ fanga kɔnɔ k'a ka yɔrɔ in ye ndɛ ye cogo ɲuman na CEDEAO la kaw fɛ ka sabu kɛ Jonathan Goodluck ka jateminɛ gafe ka fɔ la min mɛna ka bɔ RFI yɔrɔ o ye de ko don min na ani jamana ɲɛma bɛ jɔ k'i kale jamanadenw ɲɛna k'a jiramɛ k'a fɔ ni jamana ɲɛma ko a bɛ dɛsɛ k'a ka jamana ɲɛmaya baaraw kɛ bɛɛ ko jamana ɲɛma danga bɛ na a nɔ na RFI y'a yira k'a fɔ CEDEAO dun ka yecogo la min ka d'o ye nin ko ka teliya joona fanga ka segin ma nana ma sumanenw mɔ i n'a fɔ bɛnkan fanga kɛ bɛ k'a fɔ cogo min ko CEDEAO ka laɲini dɔ fana ye RFI ka fɔ la surasi jɛkulu min bɛ ko CNSP k'o ka ti surasiw minnu minɛ bɛ ani ma nana ma sumanenw minnu bɛ bolo la n'u kan ka ye bɔgɔ jeninen ka bolo ka da ka don u ka kiiri la u ka kɛ wali kelen u ka bila ni hakilina kumabaw minnu fɔlen filɛ nin ye sa ni RFI y'a yira k'a fɔ o kɛmɛ gwɛlɛya ye CEDEAO ni Mali maa ɲɛmakuraw cɛ ko CEDEAO ni Mali maa ɲɛmaw bɛna lajɛ ka ɲɔgɔn ɲininka n'o tɛmɛna sa CEDEAO yɛrɛ n'a lajɛ n'o y'a sɔrɔla ɲangi ani weleli ka bɔ Mali ka wali kelen n'a mankan ka kɛ ni Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binni ka bɛn ni utu kalo tile 18 farafinna kilibifɛ jamanaw ka jɛkuluba CEDEAO ye gɛrɛntɛ dɔ ta k'a ɲɛsin Mali ma u ko Mali jamana ma u ka furancɛla fanga ɲɛma kɛ civil ye o baara in kɛra an fɛ ka bɛn ni karido septembre kalo tile 27 nka o n'a ta bɛɛ u ma gɛrɛntɛ in wuli n'u b'a wele embargo an ka ɲininikɛla Samayira Sanogo ye ɲinini dɔ kɛ a ko kun kan an ka ɲɛma dɔ fɛ. Depuis kalo tɛmɛnen Mali kɛrɛfɛ jamanaw ye u ka da suwa ni ka gɛrɛntɛ sigi Mali kunna baw a kɛra sababu ka bange gɛlɛyaw caman na ni ka fiɲɛ bila teriya siraw ni jɛɲɔgɔn sira minnu bɛ Mali ni olu jamanaw cɛ gɛrɛntɛ minnu filɛ ka ta CEDEAO fɛ ka ɲɛsin Mali ma u ka wuli ka bɔ an ka jamana kunna ko damadama de kan ka kɛ jamana marabaw fɛ sisan ne fɛ a dabi an yɛrɛ de la ka tugu CEDEAO ye gɛrɛntɛ minnu sigi an kan
u y'a fɔ walasa ka gɛrɛntɛn wuli an ka président dɔ sigi min tɛ finitigi ye, an ka premier ministre sigi min tɛ finitigi ye. Tiɲɛ don o fila bɛɛ kɛra, nka u ye min fɔ ka fara kan, u ko ko CNSP ka ci, o ma ci fɔlɔ. U ko ko a ka kɛ sariya ye ka fɔ ko ni président tɛ yen ko cogoya si la vice président tɛ se ka a nɔna bila, o fana ma wuli ka bɔ yen. Olu n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen CEDEAO kun ye minnu fɔ walasa k'a fɔ n'o ma kɛ gɛrɛntɛn tɛ wuli ka bɔ an kan. Ayiwa ale bi olu ma wuli, donc a bi faamuya gɛrɛntɛn bɛ ale bi, nka a daba bɛ an yɛrɛ la ka tugu an b'a dɔn ni minnu kan ka kɛ walasa ka bɔ an kan. Depuis dimanche don septembre tile 27 tɛmɛnen, frontière fanga ka fanga ɲɛmɔgɔ kura sigila wa civil de do i n'a fɔ CEDEAO kun y'a laɲini cogo min na. Yala o na se ka kɛ sababu ni ka gɛrɛntɛ ninnu magaya wa? Kan u b'a dɔn u kan ka min kɛ, ka tugu u yɛrɛ b'a dɔn kalo salen sara kɛra cogoya min na, u b'a dɔn o 2 walo 3 tɛ se ka kɛ. Ayiwa walasa ɲagata wɛrɛ kana fara nin kan, walasa gɛlɛya wɛrɛ kana don a la, fo fura foyi t'a la. CEDEAO ye min fɔ an ka to sira fɛ ka tugu jamana si tɛ yen farafinna tilebiya bolo in fɛ kɔni na ko ni i bɛ se k'i kɔ da CEDEAO kɔ a la, minnu bɛ kɔji da la olu ma se jango minnu bɛ kɔnɔna na. Degun in barika bonyana olu de kan kosɛbɛ, bawo gɛlɛya caman de bɛ u ka baaraw kan, n'an tɛna fɔ u ka baaraw yɛrɛ jɔlen don, sanni feere tigilamɔgɔw ko don. Hali bi gɛrɛntɛ ka cɔri Mali kunna, gɛlɛya don min barika sɛbɛkɔrɔ ka bon u kan. Fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ walasa ka daw yɛlɛ. Ni frontière datugu in a bɛ ka degun se anw ma kosɛbɛ, sabula fɛn fɛn kun ye dɔrɔmɛ 1 sugu kɔnɔ a bɛ ka kɛ dɔrɔmɛ 2 ye bi. Minanko gɛlɛyaba de bɛ sugu kɔnɔ ka sabu kɛ frontière datuguko in. Wa an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ u ni CEDEAO ka se ka bɛn kelen na pour que sanction bɛ se ka wuli ka bɔ jamana kan cogo min jamana kɔnɔdenw bɛ lafiya hɛrɛ la. Frontière ka se ka dayɛlɛ, an ka se ka bɔ ka taa an ka voyage kɛ. En plus minanw yɛrɛ bloquelen don frontière la pour que u bɛ se ka don. Sani a ko nin ka fɔ ko barikon taara ka bɔ jamana kan, fɔ cogo wɛrɛ la ko daw yɛlɛla, Mali bɛ se ka taa ni ka segin kɛ yɔrɔ min y'a ja, maliyɛnw bɛ kamanagan bolo kɔni kan. Bawo min bɛ tali kɛ gɛrɛntɛ ninnu tali la ka bɔ jamana kan. CEDEAO kɛmɛ ka laɲini dɔw de kɛ i n'a fɔ sɔrɔsi jɛkulu minnu ye fanga dafiri kɛ olu ka kulu ka ci. Bɛnkan min bɔra sigikafɔba baaraw la min kɛra jamana kɔnɔna na o ka walawala wa o kopi ka di olu ma. Mɔgɔ minnu minɛna fanga dafiri ni bi cɛ olu ka bila frontière fanga ɲɛma dankan cogoya si la a kana se ka ɲɛma jɔyɔrɔ fa hali ni gɛlɛya ye ɲɛma sɔrɔ. O min ni jɛnkɛn tɛ ni o ye finitigilakaw fɛ fɔlɔ o n'a ɲɔgɔnna caman. San 2022 septembre okumu kɔnɔna la Dawudabugu seko ni dɔnko sifinnaka dɔ ye kɛnɛ dɔ labɛn mun senfɛ a ye sigida ɲɛmaw ani laadala ɲɛmaw wele. Kɛnɛ yɛrɛ sigira ka bɛn ni kardon septembre kalo tile 27 Dawudabugu mairie la. Sadio Siribe ani Ibrahim Kulibali tun bɛ Serifula Jabaramuso tɔgɔ la. Ka kɛɲɛni an ka Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya san biyɔrɔ n'a ɲɛɲɛli baaraw ye sifinnaka min ni ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Dawudabugu ma ni a bɛ wele Mohamed Sumare ni dɔnkilidala don a cɛdumantɔgɔ bɛ wele ko Silex Dawudabugu ni o bɛ Bamako marabolo duurunan fɛ. A ye nin kɛnɛ in sigi ka Dawudabugu jamakulu bɛ wele min b'a to cogo min na ka hakili falen falen kɛ min bɛ tali kɛ Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ɲɛɲɛli baaraw o hukumu kɔnɔna na ni o ye 22 septembre ye. Akilina min ye n bila ka nin lajɛrɛ in kɛ parce que n ye miiri Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya san 40 hukumu kɔnɔna la. N ko n bɛ welewelema da maliyɛnw ye cogo min na an bɛ se ka jɛ ka sigi ka akilina falen falen kɛ cogo jumɛn jamana in bɛ se ka taa ɲɛ, jamana in bɛ se ka yiriwa parce que mɔgɔ si tɛna se ka an ka jamana la taa ɲɛ an yɛrɛ dama kɔ. O de kama n ye wele bila bɛɛ ma dugutigilakaw, donso, silamɛw, chrétien i mana kɛ maa o maa ye Mali mago b'a den bɛɛ la cogo min na jamana in bɛ se ka yiriwa. Kɛnɛ in laɲini kunba belebele o ye de ka se ka kunnafoni caman cani fɛn bɛ tali kɛ Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ɲɛɲɛli baaraw o sɔrɔli ani o kɔrɔ ye fɛn min ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ o ye Dawudabugu jamakulu ye ni Mali yɛrɛ ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ 22 septembre 1960. Kɛnɛ in labɛnba in ka kumaw la ko jamana kanu de y'a kɛ min y'a to a ye nin kɛnɛ in sigi. Commune 5 marabolo ɲɛmaw ni o ye a mairilakaw ye olu tun bɛ kɛnɛ kan o y'u ka nisɔndiya jira ni ka tila
ka Mohamed Soumare fo a kɛ nin hakilina in na. Hakilina caman bɛ n bolo ni lajɛrɛ kɔfɛ parce que n bɛ fɛ ka nin lajɛrɛ in sigi Mali fantan naani bɛɛ la min tɛ hali n ka quartier min ye n'o ye Dɔrabugu ye a ka di n ye ka lajɛrɛ sigi lajɛrɛ min ni bɛ se ka message passer cogo min na jeunes bɛ se ka faamuyali kɛ k'a jira k'a fɔ ko anw de ye maliyɛnw ye wa anw de kan ka Mali layiriwa parce que Mali mago bɛ anw de la. Mɔgɔ wɛrɛ si tɛna se ka Mali layiriwa an yɛrɛ dama kɔ o de kama ne ye nin activité in bila sen kan wa a ka di n ye k'a layiriwa Mali dugukolo fantan naani bɛɛ lajɛlen na cogo min na mɔgɔw bɛ se ka faamuyali kɛ k'a jira k'a fɔ ko anw de ye maliyɛn wa Mali mago b'an na. Mohamed Soumare de y'an wele Dawudabugu k'an ka na Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya kɛnɛ kan. Nisɔndiya min bɛ n na anw ka yɛrɛmahɔrɔnya kɛnɛ kuma o kuma n'a sigira ne bɛ se ka n ka nisɔndiya de yira parce que ni yɛrɛmahɔrɔnya ni kuma bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn lajɛ kɛ ka kulonkɛ kɛ ka bɛn an ma a bɛ hakililajigin kɛ an na a bɛ hakililajigin kɛ an na mun na an ye mun kɛ an ma mun kɛ an kan ka mun kɛ jamana kɔnɔ donc o hukumu kɔnɔna na a ka ɲi a kɛnɛ ka kuma sigi kuma bɛɛ pour que an hakili ka jigin an ka kɛtaw ani an kan ka min kɛ ani an ye minnu kɛ ani min ma kɛ an hakili ka jigin o la a kɛnɛ bɛ o de hakilina di ne ma. Kɛnɛ in sankɔrɔ tala ni taniko ɲumanw ani fɔli dumanw ye ka maaw jansa. Association des jeunes premiers du Mali AJPM olu ka baara ɲɛsinnen bɛ ka jɔnjɔn di maa ma maa min ka wulikajɔ barika bonyana fasojɔ nasiraw kan o hukumu de kɔnɔna la Mamadou Tungara ani Adama Gino Garcia donna u ka jɔnjɔn in na ka bɛn ni kari septembre kalo tile 27 Palais de la Culture Amadou Ampateba la an ka ɲɛmada sɔrɔlen fɛ. AJPM maaw y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye olu ye jɔnjɔn ta k'a di ni maaba fila ma o bɔra u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la jamanajɔ nasiraw kan. MCA la n'o ye kasobonba ye ne bɛ deli ka taa yen i b'a dɔn ko ninnu fila kan ka taa ani aw yɛrɛ tun bɛ salle kɔnɔ wulada in na témoignage minnu kɛra o bɛ an lajɛ k'a fɔ ko an ma fili u la ka sabu kɛ régisseur in ani a ka directeur u bɛ cɛsiri min na kasobon kɔnɔ bi a dogolen tɛ maa si la o de la an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u nɔfɛ an y'a sɔrɔ baarakɛlaw don an y'a sɔrɔ u ta ye fasoko ye an ye jɔnjɔn d'u ma. N bɛ segin ka wele k'a ma ni ala ye maa min garisɛgɛ don jamana baara la jamana kelen kɔfɛ k'i kalan a bɛ wajibiya i kan i ka i tile jamana ye tile jamana ye mun ye dɔnniya min b'i la ka o la baara ni tilennenya ye ka tila ka a dɔn ko jamana y'a k'i ye kunu e fana kan ka kɛ jama ye bi i kan ka kɛ misali ye i mana kɛ baara o baara la i kan ka kɛ misali ɲuman ye dɔw ka se k'u ɲɛma da i ma o de ka wele kan ye. Sigida duurunan sigida ɲɛmaw ka fara diinɛ ɲɛmaw kan olu y'a ɲini jɔnjɔn sɔrɔbaga ninnu fɛ u ka dɔ fara u ka jija kan walasa danaya mun dalen filɛ nin u kan o minan falen ka to. An kan ka baarakɛlaw ɲini k'u dɔn o ni hakɛ min ka kan k'u bila o kɔnɔ ka sɔrɔ wari tɛ sanu tɛ. N'i y'a ye ninnu taara bi témoignage caman kɛra ka sababu kɛ u jogo ye parce que jamana in a yuruguyurugu barika bonyana kojugu ni bana yuruguyurugu ma a bɛ fɔ k'e tɛ baarakɛla ye alors que ninnu de kan ka fɔ k'u encourager u bɛ baara min na ka dɔn k'a fɔ vraiment yuruguyurugu tɛ jamana si jɔ donc an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ka aw journalistes fo sɛbɛnnikɛla ni jatalaw. Mr Tungara ani Gindo an ka foli b'o ye n badenw o de kosɔn bamananw b'a fɔ u ka kuma la yenn'i ka jɛgɛjalan kɛ ka su fifa i ka kɛ naji ka d'a ma o nafa ka bɔ a kan anw tɛ waleɲuman dɔn kɛ fo tumana min n'i dara barangali la a Seyidi Sherifu Usman Madani Haidara de y'an gala nin na ko man kan ka kɛ n'i y'a ye cɛba fɛn o fɛn tɔgɔ bɛ fɔ a fɔra de walasa ka ɲumangɛlɛ de caya o ye baara ɲuman minnu kɛ o y'a kɛ o yɛrɛ de ye n'i ye faso dɛmɛ i ye yɛrɛ de dɛmɛ i b'a tɔnɔ sɔrɔ diɲɛ na yan k'a tɔnɔ sɔrɔ lahara wa n'i jɛra a la diɲɛ na i b'a sɔrɔ i ɲɛ lahara dɛ o de kosɔn a Seyidi Sherifu Usman Madani Haidara a b'a fɔ a ka kɔrɔfɔw la ka caya ko an ka tenitigiw sɔrdasiw zandaramu gardiw ani tenitigi fɛn o fɛn ko a ka bidise min bɛ yen ko a y'a tila a ka fankelen bɛɛ bila olu ka bolo kan.
maa minnu yɛrɛ ye jɔnjɔn in sɔrɔ sa u y'u ka nisɔndiya yira jɔnjɔn dibagaw la ani k'a ɲini jamanadenw fɛ bɛɛ k'i cɛsiri ka baara kɛ olu filɛ ka nin jɔnjɔn in mun sɔrɔ walasa bɛɛ lajɛlen ka se k'a ɲɔgɔn sɔrɔ. A tɛ se ka fɔ ka ban a se ka fɔ ka ban mun na ne bɛ Kasubo min kunna a Kasubo a jɔra depuis 1950 depuis Kasubo jɔra fo bi ni ne ni Tunkara tɛ mɔgɔ ma médaille sɔrɔ Kasubo ko la ça veut dire que an bɛ baara min na alhamdulilahi rabbil alamin mɔgɔw bɛ k'an lajɛ o y'a ye o y'a dɔn an bɛ kɛ min kɛ tulonkɛ tɛ bon je pense que ni bɛ baara min na ni tulonkɛ tɛ ni mɔgɔ y'a ye ni mɔgɔ y'a dɔn je pense que a b'a wasa bɔ kaso ye min ye bɛɛ kan k'an dɛmɛ parce que kaso bɛɛ taa yɔrɔ de don dɛ bɛɛ sen kelen bɛ kaso kɔnɔ e bɛ bɔ sɔgɔma i bɛ moto ta i bɛ se ka accident kɛ juge bɛ se ka déférer ni accident kɛ donc c'est dire que Kasubo nul n'est à l'abri de la prison a bɛ fɔ a officiel bɛ yen donc min de don il est bon que bɛɛ ka an dɛmɛ pour que au moins an bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ. Nisɔndiyalen don ni décoration in na parce que a b'a jira k'a fɔ an bɛ fɛn mun na maliyɛnw b'a kalama et puis a b'a to an bɛ courage sɔrɔ kosɛbɛ an ka baara kɔnɔna na parce que an bɛ baara mun kɛ baara nɔgɔman tɛ mɔgɔ min bɛ kasoladenw ladon k'u surveiller an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o tɛ baara nɔgɔman ye bon ni association sɔrɔla Mali la mun bɛ an ka baara don an ye vraiment o ye kɛwale ye mun b'an encourager kosɛbɛ mun b'a jira k'a fɔ désormais il faut que an k'an cɛsiri baara in na walasa vraiment a bɛ k'an bolo kunnakɔrɔta ye halisa. Mais association in fo k'o wale bon mais mun fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ bɛɛ ka baara ta ni sɛbɛ ye o dɔrɔn de bɛ mɔgɔ lafiya o de bɛ jamana lafiya. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan maa caman de sɔrɔla minnu nana seereya ɲumanw kɛ jɔnjɔn sɔrɔbaga ninnu kan seko ni dɔnko tigilamɔgɔw olu fana ye kɛnɛ in diya kosɛbɛ. Libikaw fɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka ciden mun kan ka taa Libi kɛlɛ banni na a bɛ kalo 7 bɔ o dɛsɛlen don ka sɔrɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Libi gɛlɛya yɛrɛ daminɛ ani sisan a daminɛna kabini san 2011 san Kafunɛ Batili bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kun kan. Ka bɛn ni Septembre kalo bankuma ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o cogolen bɛ furancɛyɔrɔ fanga na Libi jamana kɔnɔ envoyé spécial par intérim o kan ka wuli ka jɔyɔrɔ in bila diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies maa ɲɛma secrétaire général Antonio Guterres ale kɔni bɛ cɛsiri ani wulikajɔ baaraw bɛɛ lajɛlen fanga bonyana sanga ni waati walasa ka se k'o nɔnabila cogo ɲini nka a bɛra ta ko in deguntan tɛ bari sabu ka da kan gɛlɛya camanw de bɛ ka ye baara in kɔnɔ nin zen diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies tɔnden farafin jamanaw minnu yɛra ɲɛmayaso conseil de sécurité ka lajɛrɛba kɛnɛ kan olu de bɛ ka ŋwara da maa sugandilen ɲɛ bolodenkɔni ɲɛsina min ma l'Amérique jamana tɔnden jamanaw fɛ walasa k'o kɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen ye Libi jamana kɔnɔ nka bɛra ta farafin jamana ninnu y'a jira k'a fɔ ko sugandili bɛnna maa min ma k'o t'olu ni dungɔma ye wa k'u fɛlata tɛ a ka bila jɔyɔrɔ in fana na lasigiden dɔ ka fɔ la diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies tɔgɔ la ko farafina jamanaw b'a fɛ lasigiden ka kɛ maa ye min bɛ bɔ farafina jamanaw yɛrɛ de kɔnɔ walasa ka se k'o bila ciden kɛrɛnkɛrɛnnenya la Libi jamana kɔnɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies tɔgɔ la a bɛra ta l'Amérique jamana olu kun y'u ta fan jɛya ka bɔ a la k'a fɔ farafinden de ka sugandi k'a bila Libi jamana ka lasigidenya la diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies tɔgɔ la k'o ko tɛ taa olu jimi sira fɛ u y'u ka nisɔngoya jira ko fila kɛ ka sanga ni bolodenkɔni sini ye maa ngolofima ma diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies secrétaire général Antonio Guterres kabiri ni marisi kalo tɛmɛnen a kun ye bolosi maa dɔ la Algérie jamana kɔnɔden do min ye minisiriya jɔyɔrɔ fa ka tɛmɛ minisiri min ni o ka cɛw bɛnnen do Algérie jamana ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli ma Aramtam Lamamra walasa ale ka se ka kɛ tɔn ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye Libi jamana kɔnɔ fanba kun jɛra ni cɛbɔ da jiralen ye nka Washington de labana k'i tigɛ k'i jɔ ka sira da Aramtam Lamamra ni jɔyɔrɔ in cɛ k'u ma jɛni a ye o kɛlen kumana min na Aramtam Lamamra yɛrɛ y'a kanu k'i fosi ka bɔ jɔyɔrɔ in ɲinini nɔfɛ juin kalo tɛmɛnen bolodenkɔni kun labana ka si farafina jamana kɔnɔ den dɔ ma Hana Tete Ghana jamana kɔnɔ den do min ye minisiriya jɔyɔrɔw fa don tɛmɛnenw na minisiri min ni a ka cɛw bɛ ɲɛsin Ghana jamana ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli kama nka jirala k'a fɔ l'Amérique jamana tilala ka i murukolon dagoya o maa da jiralen ma siɲɛ 2 ka tugu ɲɔgɔn kɔ u bi ban farafina jamana kɔnɔ denw ka cɛbɔya ma walasa ka se ka kɛ lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Libi jamana kunna Ghana jamana kɔnɔ den muso in Hana Tete sɔn kun kɛra
ale la ka ban diɲɛ seligi naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité fɛ ka ban l'Amérique jamana de can k'i jɔ k'a fɔ k'a ti k'a ye an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi turu sera farafina jamanaw de ma u ka se k'u kanga maa da jiralenw ni jɔyɔrɔ in cɛ maa minnu sugandili hakilina bɛ ka kɔrɔ don États-Unis jamana fɛ walasa ka bila lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnenya la Libi jamana kɔnɔ diɲɛ seligi naani tɔnba in tɔgɔ la l'Amérique jamana ka sugandili bɛnna maa min ma Bulgar Nicolae Mladenov a si bɛ taa san 48 na kabiri ni février kalo la san 2015 san diɲɛ seligi naani tɔnba Nations Unies tɔgɔ la maa sugandili ne bɛ bɛn ni kelenɲɔgɔnya sira latagamaliw kunna Moyen-Orient jamana kɔnɔ. An ka karamɔgɔ Musa Fɔnba lamɛn walasa ka diɲɛ fɛn wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Algérie lapasabaw ka faraɲɔgɔnka jɛkuluba ntɛnɛ septembre kalo tile 28 u y'a yira k'a fɔ Algérie kaw ka lapasabaw ka ɲɛmayasoba min bɛ wele ko baro Algérie faaba la Alger u b'a kɔkɔrɔma don a ka dimanche baara bila la ka sabu kɛ lapasabaw ka ɲɛmayasoba baro ko a b'a fɛ kere ka dama kɛɲɛ kiiritigɛsow la kiiri ɲɛmaw kana kɛ i n'a fɔ u bilan bɛ dɔ ka baara la lapasabaw n'o ye avokaw ye u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kɔnɔ jɛkulu dɔ bɛ yen min maa ka sɛbɛkɔrɔ ca ko Conseil de l'ordre des avocats d'Alger u y'a yira k'a fɔ ka daminɛ septembre kalo tile 27 ka taa bila fɔ octobre kalo tile 4 na u se tɛ bila kiiriso kɔnɔ k'u bɛ maa dɔ lapasa o kumana kiiriw minnu kan ka jaatigɛ nin kuma fɔlen ninnu kɔnɔ olu kiiriw bɛɛ lajɛlen laban bɛ ɲɔngiri a barata maaw bɛ yen minnu minɛ bɛ ni ɲamada kɛmɛ u fɛ k'u ka kiiri makɔnɔ tɔgɔtigibaw do i n'a fɔ homme d'affaires Ali Haddad nafolotigiba kun do a bilama a minɛn bɛ k'a fɔ faso nafolo k'a y'o dun ale ka kiiri o kun kan ka jaatigɛ octobre kalo tile 11 ni baarabila in dura senna o bɛ bɔ a jɔ a kɔrɔ dankɔrɔba wɛrɛ min fɛnɛ bɛ yen ni sigi kɛmɛ k'u ka kiiri fɛnɛ kɔnɔ Algérie ka denw yɔrɔ o ye cakɛda min bɛ wele ko Sima Motors o ɲɛmaaba Mahiedine Tahkout a jarala k'a fɔ ale ni musolaka dɔ fana dankɔrɔba min bɛ wele ko Madame Maya Algérie a cogoya yɛrɛ ye Lechnash Zulika Shafika dɔw yɛrɛ ko jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika denmuso do septembre kalo tile 30 da fɛnɛ kun kan ka don olu fɛnɛ ka kiiriko la nin bɛɛ laban bi dulo mun nana ni mankan ye lapasabaw fan bɛɛ n'u y'a jira k'a fɔ u bɛ baara bila fɔɲɔgɔnkɔ dɔ de kɛra kiiribulon kɔnɔ alamisa septembre kalo tile 24 maa dɔ ka kiiri jaatigɛ cogo kunbɛ ka ɲini min bɛ wele ko Murada Elmi mobili marque Sovaki sogolo yɔrɔ min bɛ yen o ɲɛmaakɔrɔ don a ka kiiriw bɛ ka jaatigɛ kuma min lapasabaw ka ɲɛmaaba n'a ma ɲa k'a fɔ ale bɛ kiiribulon kɔnɔ a bɛ ka maa in lapasa cogo ɲini lapasabaw ka ɲɛmaaba bâtonnier Abdelmajeda Seleni de y'a ɲini kiiri ɲɛmaw fɛ kiiribulon kɔnɔ k'a fɔ ale tɛ k'i yɛrɛ faamu o kumana a b'a ɲini kiiri ɲɛmaw fɛ kiiri in ka ɲɔngiri k'a bila o dugujɛ filanan sibiri la kiiri ɲɛmaw de ma sɔn kɔrɔfɔ tora ka gajan lapasaba ni kiiri ɲɛmaw cɛ kiiribulon kɔnɔ maninkelen degun dɔ sina ka lapasabaw ka ɲɛmaaba sɔrɔ k'a to kuma na a yaralen u y'a cɛ ka lapitaninso sɛgɛrɛ n'a ye kabin'o de kɛra sa lapasabaw ka jɛkuluba ko olu yɛrɛ de se tɛ bila kiiribulon kɔnɔ bilen nka kiiritigɛlaw fɛnɛ ka lapasa jɛkulu ɲɛmaaba Isa Hademabruk ale y'a yira k'a fɔ ale tɛ se ka a toɲɔn kiiritigɛlaw labila nin kɔrɔ ka sabu kɛ fɛn min fɔra ale ye kiiribulon ɲɛmaa fɛ ani jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma procureur ko lapasabaw ka ɲɛmayasoba ɲɛma min yɛrɛ kun ye lapasaba ye a do bâtonnier k'a y'a dabɔ a kama de k'i yɛrɛ kiri kara jango kiiri in bɛ se ka ɲɔngiri ko bawo ka tun b'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka maa min lapasa a tɛna se ka maa in ka kiiri jaatigɛli bɔ a jɔ a kɔrɔ diɲɛ din bɛ kiiri ɲɛmaw mɔ k'a fɔ hali n'a tigilama ma jɛ ni a ye a tigilama bɛ se ka ɲininka n'a ma ɲa ko coronavirus bana bɛ sen na a tun bɛ kɛ bɔlɔlɔ fɛ n'o ye video conférence ye ko lapasabaw ka ɲɛmaa kɛlen k'a ye k'a fɔ a tɛna se cogo si la ka ko in bɔ a ma k'o de y'a to a ye nin fɛɛrɛ in bolo da k'a yɛrɛ kiri kara kiri i n'a fɔ a kun y'a jara ko kiiri ka bɔ a juakɔrɔ ka sabu kɛ a fari kun man d'a la n'olu kiiri ɲɛmaw banna kiiribulon kɔnɔ n'o de kɛra sababu ye k'a ka bana tɔ juguya a kɔni mana tigɛ da o da kɔni nka lapasabaw Algérie jamana kɔnɔ u ni kiiri ɲɛmaw tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu a ko rɔ. Sénégalikaw fɛ yen ka bɛn ni ntɛnɛ septembre kalo tile 28 ye minisiri min ɲɛsin bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ na sira mɔ a cogoya kɛn bɛ mɔɔw dalagwɛsɛ ye ka sabu kɛ Mansour Faye minisiri ni dɔw ko jamana ɲɛma Macky Sall yɛrɛ fɛnɛ burankɛ do nafolow minnu donna maaya dɛmɛw da fɛ coronavirus bana o kɔlɔlɔ yɛlɛla Sénégalika den minnu kan k'olu ɲɛji cɛ n'o dɛmɛw ye balo b'o rɔ
shefa wari miliyari 60 ani miliyari 9 do. Nga bibi na caman de kɛmɛ ka jira k'a fɔ wari ma labara a labara cogo la duni kɛ na kɛ fa dɔ fɛ. Mansur Faye minisiri a y'a yira k'a fɔ baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra k'u jɛ sariya kɔnɔ nga k'u ka jɛ jɛkulu minnu bɛ Senegalikaw fɛ yen i n'a fɔ jɛkulu minnu ngalen ka don ko fɔ u ka Faransi jamana gɛn ka bɔ Senegali dugukolo kan ani fangasinamatɔn FDS Babakari Jopo ka fanga ɲini dɔ olu de wuli mɛ ka se dunkojuguya kɛlɛ jɛkulu ma n'o ye Office national de lutte contre la fraude et la corruption ye ka jira k'a fɔ minisiri Mansur Faye ye dunni kɛ shefa wari miliyari 60 ani miliyari 9 in na. Mansur Faye kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ ale m'a mɛn k'a welela dunkojuguya kɛlɛ jɛkulu in fɛ a bɛ k'a mɛn kunnafonidi siraw de fɛ ko nka k'a ka dɔn k'a fɔ n'ale kɛra welefɛn ye u fɛ ale tɛna t'u jaabi bawo minisiri wele yɔrɔ tɛ yen ye o fanga t'u la k'u bɛ minisiri wele k'a ɲininka dala k'a la. Ni dun ye dunkojuguya kɛlɛ jɛkulu in fɛnɛ ta k'a lajɛ a ka sariya se dɔw fɛnɛ kɛmɛ k'a jira k'a fɔ a dagan bɛ a ye a ka maa wele maa o maa n'a jirala k'a fɔ ye dunkojuguya kɛ bɛ se bɛ ale ye k'i wele. Minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ ale tatɔ tɛ wele jaabi n'a kɛra welefɛn ye wa jɛkulu yɛrɛ min sigira sen kan ka ɲɛsin coronavirus bana yɛrɛ a nafolo labaarali jateminɛni mɔ ko comité de suivi du fonds force COVID-19 Sénégal minisiri ma se olu fɛnɛ mɔ ka t'i yɛrɛ jɛya olu ye a ko yɔrɔ min y'o ye fana k'o fɛnɛ sigi tɛ maaw sɛgɛsɛgɛli kama. Burkina Faso jamana kɔnɔ jamanakuntigisigi ka lata Novembre kalo tile 22 nata don nka kabini kelen maa minnu y'a kanu k'u kanbɔ maa min din bɛ u mɔ o ye fɔ Octobre kalo tile 2 de ye u ka taa ni u ka jamana ɲɛmaaya ɲinini gafe ye kalata labɛnni jɛkulu Commission électorale nationale indépendante CENI la nka maa bɛ maa la olu la minnu kɛn ka ɲugun kalata labɛn jogo la kabini kelen k'a fɔ ɲɛnawoloma bɛ ka kɛ gafew bisimilatɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye jɔn yɛrɛ ye u ye u k'u ma ko candidat indépendant olu dɔw kɛmɛ ka jira k'a fɔ kalata sariya sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyan bɛ u mɔ dɛ Isa Sabadogo ale ye sanfɛ kalankaramɔgɔ ye a kɛmɛ k'i kanbɔ a taara n'a ka gafew ye CENI la kalata labɛnni jɛkulu nka bi bala min na bangɛra ka gafe la k'a fɔ fɛn minnu ɲini bɛ olu dafan dɛ a ka laɲiniw kɔnɔ o dɔ ye nafolo miliyɔn 25 jɛwangolo ka k'o b'a ka gafew jɛ ani denfaya min fɛnɛ jakuyalen don sigida ɲɛmaw n'o ye maires ye olu hakɛ dɔ kan ka se ka sɔrɔ i fɛ marabolow la k'o fɛnɛ b'a jɛ shefa wari miliyɔn 25 min bɛ bɔ jɛbɔngolo k'a la a bɛ segin mɔ ni kalata tɛmɛna ko jamanadenw sigilen kɛmɛ sara la tan sera ka kalata i ye bɛɛ a bɛ segin mɔ nka ni m'o sɔrɔ fana o y'a kɛlen ye faso ka bolomafara ye Abdoulaye Soma ale fɛnɛ ye cɛbɔ ye sanfɛ kalanso karamɔgɔ fɛnɛ don ale y'a yira k'a fɔ nin jariya gwɛlɛ ninnu bɛ kɛ sababu ye k'olu bɛɛ lajɛlen ka baara gwɛlɛya u bolo sigida ɲɛma n'o ye maire 50 ɲɔgɔnna ye o kan ka sɔrɔ i fɛnɛ fɛ Burkina mara yɔrɔw la bibi na maa minnu kɛmɛ k'u kanbɔ jamanakuntigisigi kalata in na n'u dɔn bɛ jamana ɲɛma kɛmɛ k'i kanbɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ kɔrɔ nɔfɛ Roch-Marc Christian Kabore Blaise Compaoré ka fanga ɲini dɔ cɛbɔ ye Edi Komboye-Goe ye Yakuba Isaac Zida furanjɔrɔ fanga minisiri ɲɛma kɔrɔ ale nɔfɛmɔgɔw kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ cɛbɔ don nka yɛrɛ bɛ Canada jamana kɔnɔ a sen dɛ don k'a sabu kɛ a ka jogoyaw malasalen don kiiri bina k'u kan. Camerounikaw ka fangasinamatɔ ɲɛma Maurice Kamto a bilama se t'a yɛrɛ lɔ a ka denbaya la a ti se bɔ don ti se kɛ a ka ka sabu kɛ tarata u kun y'a ɲini u kanubaw fɛ u ka fanga ɲini dɔ kɔnɔ ko bɛɛ ka bɔ ka nisɔngoya taama u boloda ka ɲɛsin folibiya ka fanga mɔ jamana ɲɛma Maurice Kamto bilama ka da polisilakaw ni gendarmulakaw olu de kɛmɛ k'u to fa bɛɛ lajɛlen la ni ma ɲɛ k'i bi don kɔni fo ka sɔrɔla diɲɛ din bɛ i mɔ faamaw fɛ n'o tɛ i tɛ don Maurice Kamto ka wa yɛrɛ tɛ bɔ Maurice Kamto yɛrɛ bilama a ko ale kɔnɔ gannen don ka sabu kɛ kiiri sɛbɛnfura foyi ma se ale mɔ ka nin ko ninnu sɛmɛndiya ka taale kɛ i n'a fɔ bololama a yɛrɛ siso kɔnɔ a ko sariya jamana kɔnɔ k'o man kan a ko bibi na ale kɔni t'a dɔn fɛn kelen min b'ale kunkan yala ale ka so kɛmɛ a dama kaso de ye wa a ka labasaba dɔw bɛ n'o ye avocaw ye olu dɔw sera ka don n'a ye ɲɔgɔn ye ntɛnɛn olu de sera ka ladɔnniya k'a fɔ jaki min bɛ a kunga o ye ko a tun bɛ ka bɛnbɛnbɛn kɛ ka faso dafiri a sidɔnnen kɔni don k'a fɔ Cameroun ni fanga babu sentigi ye sɛbɛnni dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ maa o maa ye wele da ko nisɔngoya taama ka sigi sen kan ka bɛn ni tarata tɛmɛnen ye n'i kun b'a fɛ ka faso sigi a sen sabara kɔnɔ k'i na ta jaabili kɛ bɔgɔ jeninen. Faransi jamana kɔnɔ san 2015 janvier kalo la
ni u tiɲɛna kunnafoni sɛbɛ gafe dɔ jabala la kunnafoni sɛbɛ gafe min bɛ wele ko Charlie Hebdo o n'a ɲɔgɔnna kunnafoni sɛbɛ gafe dɔnnenba yɛrɛ tɛ ten anw ka fankunw fɛ yan ka sabu kɛ dɔgɔkun bɔla don nka olu de bilara fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhamadu la ka desɛn ni lagosi ye jatigɛwale bolodabaw ko olu ye niw tiɲɛ kunnafoni sɛbɛn gafe Charlie Hebdo kɔnɔ o de kama maa caman fagara u fɛ minnu sera ka minɛ ani siga kɛmɛ minnu na k'a fɔ u ni kokolo kɛbaw ye jɛɲɔgɔnw ye u ka kere n'u donna Faransi faaba la Paris ntɛnɛn sɛbɛtanburu kalo tile 28 kun y'a dɔgɔkun 5nan de ye maa o maa bɛ yen maa minɛnenw na ni a kun ka di ye ka se ka kuma k'i yɛrɛ lapasa kuma dir'i ma i ye seko kɛ k'i yɛrɛ jɛya cogo ɲini nka bi na sa kuma di bɛ kiri ɲɛmaw yɛrɛw de mɔ sa u ye sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛ u ka na ni u ka danganiyaw ye danganiya kunfɔlɔw nana jira k'a fɔ maa minnu bɛ kiiribulon kɔnɔ minnu kɛra jatigɛwale bolodabaw jɛɲɔgɔnw ye Amedi Kulibali yɛrɛ min kɛra faali yɛrɛ kɛbaa ye n'a fara ani siga kɛnbɛ minnu na ko nɛgɛjuru kupe siraw minnu sɛgɛsɛgɛra o sɛgɛsɛgɛlen y'a yira k'a fɔ u ka nɛgɛjuru kupe siraw ni Amedi Kulibali donna ɲɔgɔn na nɛgɛjuru kupe sira 17 o de sɛgɛsɛgɛra nka nɛgɛjuru kupe sira ninnu tɛ maa tɔgɔ la ka daminɛ septembre kalo la san 2014 ka taa se janvier kalo ma san 2015 jatigɛwale bolodaba Amedi Kulibali a ye numéro falen sɛgɛsɛgɛli kɛ muso dɔ ka fɔ la nka o numéro minnu falen na a bɛɛ sɛgɛsɛgɛlen a ye weleli kɛ ka taa fa minnu fɛ olu weleliw bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin maa kelen ninnu de la hali balimakɛ filaw minnu bɛ wele ko les frères Kouachi n'olu ye tiɲɛniba kɛ Charlie Hebdo la ka na Amedi Kulibali yɛrɛ ta kɛ hypercacher la ko weleli fɛn o fɛn kɛra ninnu minnu filɛ nin ye kiiribulon kɔnɔ ko maa 4 bɛ kiiribulon kɔnɔ yan k'u ka weleliw bɛɛ n'olu taw ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a yira kiiribulon kɔnɔ k'a fɔ maa bɛ maa la tiɲɛ don Amedi Kulibali kɔni nsara nka Amedi Kulibali donna mobili min kɔnɔ ka taa hypercacher la ka taa ka jatigɛwale kɛ yen ko maaw bɛ kiiribulon kɔnɔ minnu nɔ yera o mobili kɔnɔ o sidɔn ka di u k'a ma ko ADN maramafɛn minnu fɛnɛ yera mobili kɔnɔ Amedi Kulibali ka mobili kɔnɔ a falen kɔ ko maramafɛn ninnu fɛnɛ sɛgɛsɛgɛlen maa ninnu bolo nɔ yera o maramafɛnw fɛnɛ na o fɛnɛ dɔn ka di o ye ADN ko kumana ko Amedi Kulibali kelen kun man ka kokolo in kɛ hypercacher la yan'a ka fa ani maa dɔw de kun kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ yala olu bɔra k'a tɔtɔ Amedi Kulibali ye gɛnni na wa bawo marifa min kun b'a kun b'a kelen ka marifa ti ta kun tɛ bolonɔw dun yera marifaw fɛnɛ na Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa Donald Trump dimanche dugujɛ kɔnɔ kasi ka maja a la ka sabu kɛ kunnafoni di gafe min bɛ Amerikikaw fɛ ko New York Times o ye Donald Trump lakunun ni kunnafoni ye kunnafoni min n'o b'a jigi waro jamana kuntigisigi kalata nata la kunnafoni di sɛbɛ ye a jira k'a fɔ Donald Trump yɛrɛ bɛ nin banga puruti in na saa min na yɛrɛ n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye Ameriki san 2016 k'a y'i kuru ni faso nafolo ye zale min kan ka sara a fɛ n'o ye impôt ye ko dolari wari 750 ani 50 k'a ye o de sara faso ye maa min ye kɛnyɛrɛ ye cakɛda batigi ni sangaso janbatigi ye o ka lɛnpo sarata ma na kɛ o ye bɛɛ k'a y'i kuru o tɛ mankutu ɲuman ye Ameriki jamana kɔnɔ janko jamana ɲɛmaa la dimanche kuma bɛɛ kɛra nin ye Donald Trump yɛrɛ bɛ k'i labɛn nza nin kuma in min fɔra a bɛ se ka nin kuma in kunbɛn cogo di ka sabu kɛ ka bɛn ni tarata septembre kalo tile 29 in ye sɛkililasiri kan ka kɛ ani maa min ni ɲɔgɔn cɛ kalata senfɛ Barack Obama ka fanga ɲini dɔ cɛbɔ Joe Biden a n'o ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko gale bi kɛ jabarani na ka bɛn ni tarata in de ye o kumana ni nin n'a ɲɔgɔnna kɔrɔfɔ bolili funga ni maa taara kari ɲɔgɔnna kuma na o tigilama t'a ɲini yɔrɔ jan bilen a ma munumunu cogo cogo a bɛna jakumani mɔsi cɛ i la k'i senkɔrɔla ɲagasa kuma rɔ Donald Trump maa minnu dalen do kunnafoni di gafe ka kɔrɔfɔw la olu y'a jira k'a fɔ a tɛ bala maa na bawo a ɲinina Donald Trump fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la lɛnpo sarata o ka si dɔ Donald Trump ma deli k'a kɛ a dun fɔra maa o maa ko jamana ɲɛmaaya la kabini san 1970 fɔ bi a bɛɛ y'a kɛ o de y'a to yani tarata ɲɔgɔnkun bɛ cɛ ani Joe Biden cɛ a ye kunnafonidilaw wele k'a b'i yɛrɛ ɲɛfɔ cogoya dɔ la a ma se k'i yɛrɛ jɛya fana bawo kunnafonidilaw n'a ni ɲɔgɔn cɛ a ma jira k'a fɔ New York Times kunnafoni di sira ka kuma ye ngalon ye a m'a fɔ k'u ye tiɲɛ fɛnɛ fɔ a kɔni y'a yira k'a fɔ kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen kɔni bilan bɛ ale la o ma daminɛ bi ale bɛ ka tɔgɔ tiɲɛ kuma bɛɛ kunnafonidilaw fɛ a yɛrɛ denkɛ sa ni o ye Donald Junior ye kunnafoni di so dɔ la n'o ye Fox News ye o kɔni y'a jira k'a fɔ ale fa jabajɛn bɛ ale fa bi dolari wari miliyɔn de sara zale la
Ameriki jamana kɔnɔ. Donald Trump kɔni mana kɛ binfɛn ye san 1992 kana se fɔ sisan mɔ. Maa kuma deli kan na Ameriki jamana ɲɛmaya la i manda filanan ɲini dɔ i ka bi. Ka sabu kɛ san 1992 o kɛra ni maa min ye George Bush kɔrɔba don min dɛsɛra Saddam Hussein na san 1990 kumaw. Bill Clinton y'ale bi o don. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma sɔɔni aw ni Basina Sutura bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sariya bulon kɔnɔna la ani Dr Paul Traoré bɛna kuma fɛn mun kan o ye furancɛla fanga musakakow ye aw k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.